سورة المنافقون Ne munafiqu ka sura o kofɔli ye. مدنية. Madina sura don. وآياتها Ayaw jate 11 aya tan آية. ni kelen. نزلت A jiginna بعد سورة الحج. Hiju sura kɔfɛ. بسم الله Sura daminɛ na Ala tɔgɔ ye. الرحمن Hinɛ labɔlen tigi. الرحيم. Hinɛ kɛrɛlen tigi. إذا جاءك المنافقون Ala ko tuma min na ni munafiqu nan'i ma, قالوا u b'a fɔ نشهد an bɛ seereya إنك لرسول الله. e ye Ala ka ciden de ye dɛ. والله Ala don. يعلم Ala b'a dɔn إنك a ko e لرسوله. y'a ka ciden ye. والله Taala يشهد a bɛ seereya إن a ko المنافقين munafiqu لكاذبون. nkalontigɛlaw de dɛ. U ye fɛn de f'u da la, u dalen tɛ o la o kɔnɔ. Olu b'a fɔ ciden ma ko Ala ka ciden, u b'a f'u da de la, nka a t'u kɔnɔ dɛ. اتخذوا أيمانهم Olu y'u ka kalikan de minɛ جنة kangana ye. فصدوا عن سبيل U ye الله. balili kɛ ka bɔ Ala ka sira dɔnni ma. إنهم Olu ساء ما كانوا fɛn jumɛn يعملون. bɛ min kɛ dɛ. ذلك O de بأنهم olu آمنوا u limaniyara ثم كفروا kɔfɛ u kafirara. فطبع على قلوبهم. Nɔrɔli kɛra u dusukun ma dɛ. فهم لا U tɛ يفقهون. faamuyali kɛ dɛ. وإذا رأيتهم N'i y'u ye تعجبك u أجسامهم. fari u farikolo b'i ja. N'i y'u ye, u ka bon, u ka jan, nka limaniya t'u dusukun na. وإن Limaniya tɛ yen dɛ. وإن Wa n'u يقولوا kumana yɛrɛ, تسمع u bɛ لقولهم. lamɛnni kɛ u ka kumakan ɲɛ, u ka kuma ka di. كأنهم U bɛ komi خشب مسندة. wa jiriw, u bɛ komi sunkun n'u sɛmɛnen don dɛ, sunkun belebelebaw. Nɛnɛ fɛ, n'i taara burusi kɔnɔna na, bugudaw la, i b'a sɔrɔ u ye jirikurubaw ta ka n'u bila dukɛnɛ na ka tasuma k'u la, u bɛ nɛnɛbɔ k'a la. O jirikuruba ninnu, n'u y'u da yɔrɔ min na, u bɛ yen dɛ, tasuma de b'a jeni dɔɔni dɔɔni, o tɛ hali lamaga. O ko ciden ko munafiki ninnu bɛ ten dɛ. Ala ko munafiki ninnu misali bɛ komi o jirikuru sunkunba ninnu dɛ. N'u dara su fɛ, u tɛ hali yɛlɛma. Tile fɛ, mankan cilaw, u bɛ mankan ci la fan bɛɛ fɛ, nka su fɛ, aa, u tɛ ye safo sali la, u b'a sɔrɔ u sunɔgɔ la. U tɛ ye fajiri sali la, u b'a sɔrɔ u ma kuru. U tɛ ye tilefɛla de. N'i y'u ye misiri la dɔrɔn, tilefɛ saliw don. N'o tɛ, safo munafiki tɛ o sɔrɔ, fajiri u t'o sɔrɔ. Ciden ko sali min ka gɛlɛn munafikiw ma, o y'o sali waati fila ye dɛ, safo sali ani fajiri sali. Su fɛ, u bɛ komi sunkun de, jirikuruba minnu n'u b'a kɛ sunkun ye ka nɛnɛ bɔ u yɛrɛ la n'a ye. N'u dara yɔrɔ min na, u bɛ yen. Munafikiw bɛ ten dɛ. N'u dara su fɛ, u tɛ wuli dɛ. يحسبون كل صيحة عليهم. Jitɔbaw, u jitɔ don, u bɛ mankan bɛɛ bisigi olu de kan. N'u ye mankan mankan mɛn, u b'a fɔ ko ninnu t'an kan dɛ. هم العدو. Aya kuranna dɔ ma jigin k'an kibaruya fɔ dɛ. U filɛ ɲɔgɔn ɲɛ na dɛ, u filɛ mankan na dɛ. U b'a lajɛ ko mankan bɛɛ bɛ olu de kan. Sabu n'i ma ɲuman kɛ, zon hakili bɛ welekan na koyi. Ni ma fɛn ta, o hakili b'o la dɛ. Ɔ munafikiw ka baara de man ɲi, u ka dusukulasiri man ɲi. O de la, u ye mankanni fɛn fɛn mɛn, u yɛrɛ b'a miiri ko b'o de ko bɛ olu de kan. هم العدو. Ala ko olu de ye jugu ye. فاحذرهم. I kɔlɔsi o la. قاتلهم الله. Ala y'o danga. أنى Cogo يؤفكون. n'u bɛ jɛngɛ ka miile ka bɔ tiɲɛ ma. وإذا قيل Ni لهم fɔ b'a ko ma تعالوا a ye na يستغفر لكم رسول الله Ala ka ciden ka yafa deli k'aw ye, لووا u b'u رؤوسهم kunkolo kɔmi. ورأيتهم U ye يصدون u y'u yɛrɛ bali. وهم U ye مستكبرون. yɛrɛ bonya ci ye. Abulayi ibn Ubay ibn Salul, a delila k'o kɛ don dɔ la. Han, a y'a ka kokolon kɛ min kɛ, awa, don n'a bɛnna sira la, ko Abulayi, i tɛna an ka taa Ala kira yɔrɔ la ka yafa deli k'i ye? Ne ka fali tununa fɔlɔ, ne bɛ t'o nɔfɛ. A y'a kun de kɔmi kɔmi, aa, ko ne ka fali tununa fɔlɔ, ne bɛ t'o nɔfɛ. Donc ne b'o fisaya ciden ka yafa deli ye. Ko ale b'o fisaya ciden ka yafa deli ye. Ala ko o cogo de ye nin ye dɛ. U dalen t'a la ko la, han, u bɛ silamɛya na dɔrɔn silamɛya nafa kama, n'o tɛ, tɛ foyi la. سواء عليهم Adama ka kan u ma أستغفرت i ye لهم yafa deli k'u ye o أم لم wala تستغفر n'i ma yafa لهم deli k'u ye, لن يغفر الله Ala tɛ yafa u لهم. ma dɛ. إن الله لا يهدي القوم Ala tɛ maaw kana الفاسقين. mun kɛra bɔbaa ye Ala ko la. هم الذين O de mɔgɔ ye fana يقولون n'u b'a fɔ لا تنفقوا على من عند رسول a الله kana dépense kɛ mɔgɔ ma, maa min bɛ Ala kira yɔrɔ la حتى k'u ينفضوا. ka jɛnsɛn. Ale Abulayi ibn Ubay de ye nin kuma in fɔ fana. Sabu k'u to kɛlɛda dɔ la, jaarikɛyɔrɔ dɔ la, denmisɛn fila de kɛlɛla jita yɔrɔ la, muhajiri denmisɛn ani lansari denmisɛn. Lansari, o ye jatigiw ye, muhajiri, o olu ye dunan ye. Bon, dunanden ni jatigiden, o de kɛlɛla kɔlɔnda la. Bon, kelen tɛna ka muru kɛ ka kelen kɔfɛla tigɛ k'a caron ko ni muru ye. A juguyara, mankan wulila ka jɔ. Mankan wulilen, lansari bɛ ka lansari wele, muhajiri bɛ ka muhajiri wele. A kɛra komi a bɛ kɛ parti ko ye. Dunanw dama bɛ ka ɲɔgɔn wele, dugulenw fana bɛ ka ɲɔgɔn wele. Ee, ciden ye mankan mɛn min kɛ, ciden balala ka wuli. E ciden ko nin kodɔnbaliya weleli in dun, jahiliya de la bɛɛ b'i ka fan defa. Nka ala kɛ ko silamɛya kɔnɔ, nin tɛ silamɛya na dɛ. Mun de kɛra? Ciden nana ka na kuma u ni ɲɔgɔn cɛ sa, k'a kuma bila. Bon, Abulayi ibn Ubayi ye mun fɔ? A ko e, muhajiru de bɛ ɲɔgɔn wele anw kama, an ka dunanw o de bɛ ɲɔgɔn wele anw kama. Ɛ, nka bi sera, an bɛ segin ka taa Madina. N'an sera Madina, fo maabaw ka maaninw bɔ. Aw de bɛ ala ka diya u la. O fɛn fɛn mana na, a bɔ dumuni d'o ma. Fɛn fɛn mana na, a bɛ dumuni d'o ma. A y'a ka dumuni tigɛ o la, mɔgɔ si kana dumuni d'o ma tugun. N'i y'a ye nana don silamɛ na, mɔgɔ de bɛ k'i don i la dumuni. U filɛ ka min k'an na nin ye, a b'a kɔrɔ dɔn wa? A bɛ komi arabu b'a fɔ k'i ka wulu tulo a k'i ci. Samin kalbaka. I ka wulu tulo a k'i ci, a k'i ci. Ko nin t'o ye. Nka n'an sera ka taa Madina nin senna, maabaw bɛ maaninw bɔ. Ɔ, ale ka jate la sa, olu dugulenw de ye maabaw ye. Maanin ye jɔn ye? Ciden n'a ka mɔgɔ. K'a kana dumuni d'u ma. A ye nin kuma lankolon in de fɔ awa yen. Walillahi khaza'inu samawati wal ard. Ala ko sanfara hɛrɛw koɲi bɛ ala de bolo, dugukolo hɛrɛ koɲi u bɛ ala de bolo. U k'u ka dumuni tigɛ. Silamɛw tɛ sa dɛ, hijirabaw tɛ sa. Ne ko ne aw de bɛ dumuni di ko de la, awa o de y'u jama. A y'a ka dumuni tigɛ. Dugukolo hɛrɛ, kabakolo hɛrɛ, a b'ala de bolo. Ala bɛ balo sa wɛrɛ d'u ma dɛ. ولكن المنافقين لا يفقهون. Munafiqu t'o faamuya. يقولون U b'a fɔ yɛrɛ لئن رجعنا إلى ko n'an المدينة seginna ka taa Madina nin senna, ليخرجن الأعز منها الأذل. ko maaba ka maanin bɔ. Maaba a bɛ kan bɛ olu yɛrɛ de ma. O de la, nin kuma in nin digira mɔgɔ la dɛ. A yɛrɛ denkɛ Abulayi ibn Ubay ibn Salul, a denkɛ in, naam, a denkɛ in, awa n'o ye Abulayi ye, u taatɔ Madina, ale taara ka taa bɛɛ kɔ Madina donda la. A taara bɛɛ kɔ Madina donda la min kɛ, awa a y'a ka muru fosi ka bɔ a jufa la ni ka jɔ. Madina ye donda kelen de ye. N'i taara fan fan, kulu de b'a fan bɛɛ fɛ. Donda kelen don f'i ka don awa yen de fɛ. Ɔ, taara ka taa, awa denkɛ in taara ka taa bɛɛ kɔ Madina donda la ni ka sɔrɔ ka awa jɔ ka fa in kɔnɔ. Bon, fa in nana ka ban, a ye muru sama a ɲɛ k'a lajɔ. A ko i ye kuma min fɛ kɔlɛda kɛlɛda la, kuma in kɔrɔ a walawala dɛ, i k'a faranfasiya. E ko n'an nana Madina, ko maabaw bɛ maanin bɔ. Jɔn de ye maaba ye? Jɔn de ye maanin ye? Fa ye jɔra, a ma sɔn ka kuma. A k'a ɲɛfɔ dɛ, n'i m'a ɲɛfɔ i tɛ dɔn dɛ. Jɔn de ye maaba ye? Jɔn de ye maanin ye? Fa ye ma kuma. A ko wa n'i t'a kɔrɔfɔ, e ni tɔɲɔgɔn de ye maanin ye, cɛ y'a tɔɲɔgɔn de ye maaba ye. I y'a mɛn wa? A ma fɛn fɔ. Ɔ, den sɔrɔla ka muru bɔ a ɲɛ. Kɔrɔ a dɔnna. Hali bi den hakili ma sigi. Den tila a taara ciden yɔrɔ la. Ne ma sɔn. A ko ciden ma, n'i mako bɛ n fa kunkolo la, a fɔ n ye, n yɛrɛ bɛ taa kun tigɛ ka na n'a ye. Kana mɔgɔ bila k'a faga dɛ, o tɛ bɛn ma dɛ. Ne fa fagabaa, n'i y'a ye, n dusu bɛ ka tigɛ. N'i kɔni mako b'a kunkolo la, ni ne bɛ taa kunkolo tigɛ ka na di. A ye ciden ko a to i fa, a to yen, a to yen, an ka damu taa n'a ye. N'o tɛ a ye nin fɔ dɛ. ولله العزة Bonya bɛ ala de ye. ولرسوله Bonya bɛ ala ka ciden de. وللمؤمنين Bonya bɛ mumunu de. ولكن المنافقين لا Nka يعلمون. munafiqu t'o dɔn dɛ. يا أيها الذين آمنوا Ala ko a mun limanara, a bɛ wele. لا تلهكم أموالكم A ka nafolo kana aw sogo la. ولا أولادكم An'a denw. عن ذكر Ala الله. ko kuma dɛ, maa kana kɛ sababu ye, den kana kɛ sababu ye k'i ka ala ko tiɲɛ. I ka nafolo ɲini, o kana kɛ sababu ye k'i ka diinɛ tiɲɛ i bolo dɛ. ومن يفعل ذلك Ni maa min y'o kɛ, فأولئك هم o de الخاسرون. maa bɔnɛnenw ye, o de maa ta tiɲɛnenw ye. وأنفقوا A ye dépense kɛ مما رزقناكم fɛn na an y'aw garijɛgɛ من min na قبل أن يأتي أحدكم الموت ni saya ka na aw dɔ kelen na dɛ فيقول n'a bɛ taa fɔ رب n tigi ala لولا أخرتني hali ni kun ye ne makɔnɔ إلى أجل ka taa قريب saate ma saate sunu فأصدق n saraka bɔ وأكن من maa الصالحين ɲuman ye ala filɛ k'a f'i ye nin i bɛ min kɛ a kɛ joona saya nalen kɔfɛ makɔnɔ n'i taara dɛ bila ka suma t'a la ni saya kɔni sera ka ban i bɛ ɲuman kɛ yanni saya ka na nka saya sabu yelen kɔ ɲuman tɛ kɛ dɛ hijibali a bɛ nimisa kabini ani saya ɲɛ mana kɛ naani ye hiju se bɛ ye e ma taa ko ni n kɔrɔla waati min na ja e tɛ kɔrɔ saya nana i bɛ nimisa dɛ jagabɔbali n'a ɲani saya ɲɛ kɛra kelen kan a bɛ nimisa nafolo b'e bolo e ma jaga bɔ san 2 san 3 o jaga juru b'e la ɛɛ k'a fɔ saya mali kama ma kɔnɔ dɔɔnin san 2 jaga bɛ n ko n ka sarankana kɛ o k'a bɔ ayi o tɛ sɔrɔ ni saya nana dɔrɔn i bɛ taa de dɛ ولن يؤخر الله نفسا ala tɛ ni si ma kɔnɔ إذا جاء أجلها kasa tɛ nana والله ala خبير بما ne تعملون ma t'a dɔn ni fɛn ye a bɛ min baara.